Sobajuna ni yake farafina keleya jugu mana kumba konona okenema beka wilikijo saya kafisa maloye farafina faso mali Jojo iko oronya pere farafina na faso mali kele iko kele nya kele mali kle baby mali kle beshini jigi ya foro funtira kaira yo agili la fira Peuple malien, prêt pour la révolution, prêt pour la révolution. Nous sommes la patrie ou mort au service du peuple malien. La patrie ou mort au service du peuple africain. À bas la municipale. À bas la municipale. À bas la municipale. Vive le peuple malien. Vive le peuple malien. Vive le peuple africain. Vive le peuple africain. Vive Yerolo debout sur les remparts. Ok, putain, il est guerrier. Comment tu m'as dit putain là? Ko quelle est d'ailleurs là Yerolo debout sur les remparts. Animis pas mon nom cher. Me fera au cas. Ni Kaloina, clé moi anifla à la Moussadon, comme en Kunan Kanche, Okmana Andamna tout Okmonila. Ame follow Okma Dimsa Jarama, Okmana Alebe Kumadele. Ensuite, Ame Okma Tolase, Tilala, Amsiga Baraba, Mambake, Watiku on Chuamina, Kawasa Baswarakono, dans au cours de Senabi. Merci. Malien Chani Mousso, Ame Bela Jelenfo, Pape Diallo Ami Fo, secrétaire général du mouvement Yerewolo, quand Malien Fo Mali Konoya Ani Mali Kokan, quand Foko Dougou Wuli, Ko Dougou Bla Wabza la Dawili, Yerewolo debout sur les remparts en donnant ni famille, Oye Kapaso Kumabo, Oye Kapaso Kokeleke, Obi Ambe Yerewolo Daga Konoyano, Bi Taratadon. Kalo Klemwa, Ambea, ka Maliwele bla Malien Chani Moussoma. Ni Agilibala, le 20 août, le 20 juillet s'il vous plaît, Antara Kata Dletri do bla ministre ka Dagala. Oknye Mouye, Kata Kangaramada Kouye, Ka Welewele Dauma, Kounyani le 22 septembre Tche, Kukuka Kosonuka Kasauche. Oh, comment un regard de la Kumado? Ko Kangarda Bana Kelema. On y a fait anti-Keleko, anti-Woyako, ou quand on a Jamana to Anye. Oh, ni mon yome, yome, ni mon bain. On y a eu le blanc malien Beladjelema le 22 septembre 2022 sur le boulevard de l'Indépendance. Donc, Naya Yina 22 Jatemina, Ambado Kafoko, Donte Galontique, Kowati Galontique. Que l'histoire ne ment pas. Mali Agayerema Horiata le jeudi 22 septembre 1960. Yerewolo plaga wulika jominke abena bo anya donga ke me alaba do ka fo angamika kelenga andina na nganiache anye wole bla malien ma le jeudi 22 septembre 2022 ko katanga yerema horonya d'état ola ka wole bla malien bela jelema mali kona ani mali koka bela jelenga bo anga ta munisma ka daga bo andala ina fo anye wole bla tkomna ola okuma mancha kuma yedron 14h wakati de boulevard kan koni min borola o be sama bo neti do kuma détail la ko kuma chama o jiga cha anti do kuma chama na bi parce que bi man bla ni ko dala donc a wole bla maloma albi tuni am beka bo indépendance rebeta le jeudi 22 septembre 2022 ni ala sonama parce que a klalana ni ala sonama mais ambata ni jeudi ni ala sonama donc a beka se keneka à partir de 14h ka bo kuma la ka kuma di mogotoma ni mimbe no ko tola si
Anula ne ka foli bɛ se mɔgɔ minnu sen bɔr'u kɔnɔkɔrɔ ka se ne bɛ foli daminɛ aw la k'aw fo ka media fo k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba n'u bɛ diɲɛ fan o fan fɛ u folen don k'a daminɛ Bamakɔ yan fo région ni cercle bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ Maliko in na tubabu ye indépendance di an ma k'u kuru a tɔ min kan k'an mago b'a tɔ la kilancɛ min b'u bolo an bɛ n'a politique b'u bolo k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen ta donc an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan bi donc yɛrɛwolodenya kɛnɛ de don mɔgɔ mɔgɔ n'i kɛr'i faso fɛ e ye yɛrɛwolo dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnya ne bɛ musow de wele kosɛbɛ kɛlɛ min nana Mali kɔnɔ an y'a ye anw musow de y'a pokase ramase anw de buranw sara anw de denw sara anw de cɛw sara donc ni muso ye degun sɔrɔ i bɛ hami i yɛrɛ la i bɛ hami i den na i bɛ hami i mɔden na depuis muso b'a sen da dugukolo kɔ kan i tɛ tila hami na fo ka t'i da donc ni degun nana a fɔlɔfɔlɔ ye anw de ta ye donc an bɛ welewelema da kɛ muso bɛɛ lajɛlen ye hali n'i ma tilera fana dun ni dusukun lafiyara i bɛ fa i yɛrɛ ma wa ni dusu kasira fana n'i sigira dumuni kunna i tɛ se ka dun k'u ka bɔ ka na an ka dusu suma ɲini an ka na ka na an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an ka tubabuw gɛn ka taa ka bɔ an da la n'i ma bɔ ko min kalama o de b'i kamana gan n'i bɔra kalama a minɛ ko t'i kamana gan wa ko le 22 septembre bɔlen kɔ a la ko minisima a tɛ si yan ko ni sɛ ma kusi mɛ tufa ka fili a b'o mɛn an bɛna u tufa de sa k'u fili ka taa donc n'o kɛra u bɛ taa o de tun bɛ ne bolo k'a lase Mali cɛ n'a muso ma 4 millions tɛ dɛ 4 millions tɛ 5 millions de personnes an mago b'o de la sira kan Mali ye 20 millions de personnes ye a fankelen bɛ Bamakɔ yan de donc an mago b'u bɛɛ la boulevard sanfɛ n'i y'a mɛn k'i bɛ da ka sunɔgɔ o y'a sɔrɔ sunɔgɔkan dɔ de b'i la ni i ja tigɛlen don sunɔgɔ tɛ yen ɲɛ kelen na datugu de bɛ yen o ka bɔ ka na an ka sunɔgɔ k'an nimisi wasa ka fa k'an farikolo lafiyalen bɔ 14 heures pile an mago bɛ bɛɛ la siraba kan an mago bɛ bɛɛ la boulevard kan o de tun bɛ ne bolo k'a lase a kɛ to b'a ka salala Ouais, affaire étrangère. Ok, donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ maliyɛn sɛbɛ bɛɛ lajɛlen fo, bi ta in kuma a tɛ caya, yɛrɛwolo furadama n'a ka yɛrɛwolodenya kɔnɔ, an ma kɛlɛ daminɛ k'a fɔ ko an b'a se a dan na, an wulila fɛn fɛn kama k'an b'u bunte, an y'a bɛɛ bunte ka taa kɔfɛ, dɔw yɛrɛ ko 22 ko fa de b'an na, a ye 22 ko fa ta na, yɛlɛma hɔrɔnya ko fa, o de b'an kelen kelen bɛɛ la yan nɔ. Le 22 an bɛ taa tuguni n'a fɔ an ye Faransi bunte cogoya min na ka nin fana bunte o cogo la a bɛ mɔgɔw bolo ko n'an ko i bɛ taa a ko bɛ mɛn dɛ a b'a fɔ 22 n'u ma taa aw bɛ mun kɛ o tɔ ye Faransi gɛn cogoya min na aw m'o ye yan an bɛ kuma hakilimaw ma mɛ an tɛ kuma tuloba fɛ hakilimaw de bɛ yan nɔ u b'a faamu kɛlɛ in bɛ ka taa cogoya min na o kɔfɛ an balimamuso dɔw bɛ yen nɔ ale bɔra Allemagne ka na anw fɛ yan nɔ Camerounaise don k'a fɔ ko a fana bɛ na k'an bɛ MINUSMA kɛlɛ min na an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na k'ale bɛ na ko ka maliyɛndenw dɛmɛ o ko la ko nin ko tɛ se ka fɔ a y'a ka billet ta yɛrɛ k'a ka hôtel ta yɛrɛ ka na donc an bɛ kuma da a fana ma a fana ka fɛɛrɛ ye min ye ka bunteli min kɛ le 22 a fana b'i da don o la n'Ala sɔnna a ma an bɛ nin bɛɛ bunte k'an ka yɛlɛma yɔrɔ ta merci beaucoup. Salut à tous, je suis tellement fière de vous. Vous ne pouvez pas vous imaginer. Je suis tellement fière de vous, je n'ai pas de mots. Si j'essaye, je vais commencer à pleurer. Et ça, c'est, je remercie Ben et toute son équipe. C'est incroyable. C'est incroyable. Je suis partie de l'Allemagne pour venir pour la fête de l'indépendance. Et pour moi, par rapport à tous les autres pays de l'Afrique, c'est le Mali qui mérite de fêter cette fête de l'indépendance. Oui. Et le Mali servira de l'exemple pour nous autres, les autres pays de l'Afrique. C'est la raison pour laquelle nous n'avons pas le droit de faire l'erreur. Nous devons, nous, au Mali, être vraiment l'exemple pour tous les autres pays de l'Afrique. Et il est hors de question que la MINUSMA continue à rester ici au Mali, parce que la MINUSMA est la porte d'entrée
pour tout l'impérialisme. Alors, avec votre contribution, votre engagement, à l'époque, Thomas Sankara disait, quand le peuple se lèvera, l'impérialisme s'agenouillera. Et vous voyez donc, au Mali, le peuple s'est levé et espérons donc, c'est le début du soulèvement du peuple dans tout le reste de l'Afrique. Et une fois de plus, merci au Mali, nous sommes ensemble. Voilà, c'est ça. Voilà. Donc, voilà, donnera quelque chose. Ama il est ajo. Amna comment dit, il y a Rolo debout sur les remparts au porte-parole généralement. Siri Kouate Manisega, Oukman Alem Naneo. Là, ça va pour vous. Maléon, Anéoula, vous savez, ni bonnet à Anakunje, bonnet bege yelego fin. Notre Mali bora femme kono yelego fente. Melkao, femme nye China Malima. O de China Libima. Mais Libi tamba ke yele kokoye. Mais Binia ya mbalmamuso bora fo Allemagne. Elle est camerounaise. Kana Malion fo. C'est que mi China Libima no oye onje. O de kama mi fo sino na ko soro sama soro jembe ka yela no. Ça veut dire tigala. Ni kele ba do maga bulu abi noya. Mais kele te fa noya. Surtout ame mo chela kele la. Mununga nafolo bi soroka cheninge muga nafolo tu soroka ni ben. Depuis le 20 juillet, yere wolo ka lettre déposer la munissement na kukata. O lettre déposer ni kara sababu bi wuli sanga do musoka. Opérateur économique kan, commerçant kan, kolobina ninke. E ma yere wolo ka lettre déposer ni o ya Maria wa walma wulu kunto do yene lettre bi déposer di. Bon oyaye Ami domine ikobi amado élection kono. Nando na élection kono. Weni minke ni fere ka jamana kono de monter ka bla nyona. Les éléments pour l'amunissement et les éléments contre l'amunissement, on n'est pas dans ça. D'après les Ivoiriens, nous on n'est pas dans ça. Ni campagne d'amenena, quand ni élection koye, ala kan kishiko solu borala. Donc va ira ka fo municipal ta fando fe. Jamana kono do nyoron chela. Odi kama anga joro ka siran muna municipal da nga jamana kono kana se bima aka fendo fo ko municipal min daja malila aya fo yana bawo. Nani terusu sera nyoma abta fo ko lu shuye jamana de ngonsa onye. Ni mercenaires de la jamana kono okno o kelendoro okno ko jana me anye mi Antonio Guterres ja ofane ma jana. Donc va ira ka fo na manya ko na fatte municipal la fo lu yere dako amma ko alolu tsiku yere la kana fo sisa olu be maore bodje fawere fe ko kulu la kana municipal ko kara tire ono ka ka pala suria jamana kono dobina nu na jamana kono iba e ube wole o doke abu kuina kute jamana e muka wole jugo de sakama nyumbe bo adola doye keleke ko ngari me kala gushi nulu kuye sans sura kelela ni male kuntan soro doye keleke ko akor jugo kana signé nulu kuye sans sura kelela ni male kuntan soro doye keleke communisme kumana akanana nulu kuye sans sura ankunte se bima maira ka foko dore na no chokanguna ka franci chokanguna kana ni munisme ko chokanguna ka akor chokanguna donc ba ira ka fa jamana kono donc wakati do sira on fane ka donc ka fo kami wakati mina ori angan jorofa adna soro famundo ma soro jamana deun do fait. Donc on l'a pour la presse internationale. Nous sommes là ce soir ici à notre QG. C'est une rencontre hebdomadaire. Mais aujourd'hui la rencontre vise un seul objectif. C'est que le peuple malien de tout son poids va sortir le 22 septembre 2022 pour demander avec tout son poids le départ et pur simple de l'amunissement. Parce que l'amunissement est devenu une force d'occupation, une fabrication de la France. Depuis que nous avons été déposé notre lettre de demande de départ de l'amunissement, nous avons évoqué dans cette lettre
des choses que nous reprochons à la MINUSMA. Il devrait y avoir des véritables débats autour de ces reproches. Mais il n'y en a pas eu. Au contraire, la MINUSMA a tenté de corrompre une partie de la population malienne. Une manière pour la MINUSMA de nous monter les uns contre les autres. Mais sauf que les gens, ce qu'ils ignorent, c'est que nous sommes ici unis par les liens historiques de sang, par des ciments qui font que toute forme de division, toute tentative de diviser le Mali, comme le fait les forces impérialistes, diviser pour mieux rien, ça ne marche pas. Voilà donc rendez-vous le 22 septembre 2022 pour signer la fin de la MINUSMA sur notre territoire. Je vous remercie. Voilà. Donc c'est ça. Beniga Kenenu. C'est ça. Enfin, t'es mieux. Non. Ajo. Un main. Antemie. Beniga Odurudo. Ni Djema Kolo. Ana Majugu. Nous Oduruta. Kenema. Comme la Duguti. Bon, Frangamanga Oduruta. Amanga Djemana Defa. Donc, Odru Diba Mamolo. Anya bien au Soubia Folo. Parce que à cerveau va barrer. Kalajé en une seconde, j'aime Pella Segui, demander Deyman Bekelman. Donc, au commandant en chef, il y a un début sur les remparts. En Kambelba Mambolo, brigadier vigilance, intervention rapide, chef de compartiment, chef de département. Au bec quand même fallait en gars. Le commandant en chef, Adama Benjara, Ben le cerveau. Amna Kumadama. Odrula, Odrou de exécuté. Sur ce, Amaini Begi Daddy, Anassu. Commandant, Mayebolo. Voilà. Ambe ne wagati kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ bɛɛ fo maliden fɛn o fɛn wulilen bɛ k'i jɔ Bamako kɔnɔ Mali fantan ani naani ani Mali kɔkan ko fɔ malidenw ka balo hɛrɛ la ka jɔnya juru tigɛ ka malidenw ka tɔɔrɔ dɔgɔya an bɛ bɛɛ fo nin wagati la kɛrɛnkɛrɛnya ma maa minnu kumana ne ɲɛ u da magara kuma bɛɛ la ka walawala ne bolo kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye wagati dɔ la an ka kuma ka ɲi ka caya ka ɲɛfɔli kɛ wagati dɔ la an ka kuma ka ɲi ka caya ka kangarimada kɛ nka wagati dɔ la an ka kuma ka ɲi ka dɔgɔya ka se ka wulikajɔ de boloda o wulikajɔ wagati o de sera an bɛ wagati min na sisan an balima minnu filɛ an kɛrɛfɛ Burkina Cameroun u nana ka kɔkɔrɔma don kɛ ka ɲɛsin yɛrɛwolo ani peuple malien ka kɛlɛ la k'an bɛ ka min kɛ ko farafinna bɛɛ tɔgɔ la an bɛ k'an sen da Baba Modibo Keita sen da yɔrɔ la a n'a jɛw k'a fɔ dɔw nana diɲɛ kɔnɔ pour que ka se k'a to a ka kɛ olu la mais dɔw nana diɲɛ kɔnɔ pour que ka se ka jɔnya ban den minnu bɛ da bamuna na den suguya fila don je répète encore den dɔw bɛ da bamuna na pour que k'u muɲu diɲɛ kɔnɔ a ka kɛ u la nka den dɔw bɛ na diɲɛ kɔnɔ n'olu bangeni ka jamana kɔnɔ olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ jɔnya ka se ka ban o denw de faralen don ɲɔgɔn kan yɛrɛwolo debout sur la rambarde. Je répète une dernière fois. Il y en a qui sont nés pour suivre la direction du vent. Mais il y en a qui sont nés pour renverser le système et permettre le bien-être général. Den dɔw bɛ bange pour que k'u muɲu a ka kɛw la, ka k'u faso la, ka k'u kabila la, ka k'u ka diinɛ la, ka k'u danbe la. Nka den dɔw bɛ bange pour que bingali ka jɔ, foroba ka hɛrɛ ka lakana, foroba ka lafiya o bɛ se ka waleya cogoya min na. O denw de farala ɲɔgɔn kan yɛrɛwolo debout sur les remparts kɔnɔ k'aw fo o la wulikajɔ la. An balima togolɛ minnu bɛ yan k'u fo
k'a fɔ ko kuma tɛ Mali fantan ani naani le jeudi 22 septembre 2022 à partir de 14h bɛɛ ka bɔ an ka se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya wajibiya. Ce n'est plus une demande. Le départ de la MINUSMA n'est plus une demande. C'est une exigence. Maintenant, nous l'exigeons que la MINUSMA quitte notre territoire. Ni